bi ambe alamsa dona juin kalo kletan ambalma aw bisimila malakchuka don kibaru keneka bi kibaram mbambolo kada kuluka ode mali premier ministre kura dr shokal kokola maiga ale ko na yire ka fako abena gouvernement kuraski soni kardonche juin kalo kletan saba kibaram musirama ulu ya yire ka fo jien tomba mbe no nanko o mako onu ale ni farafina ulu ko ni ka tekadi nyogoma tomba ni oye union africaine ale ni CEDEAO ale ni mali chamache fanga nyema asmi goita oni dr shogal kokala maiga premier ministre ulu ko ne nyogoy arabado juin kalo kle kononton kapma mali kunga ko kuma ko ni ka kerenkere ala gouvernement kura sigili okuma nun kon narela dr shogal kokala maiga ale ko ne ayire ka foko akoni bena ministre kura ko ni siki ko soni dimashi kon che ko walma ka keni dimashi do yere ame wakati mna iko sisa dr shogal kogala maika chamanche fanga ministry nyama ale ko ne ayire ka foko ani politiki jekulu ko ulu kon be nyogoyewula ko ale ni faso de jekulu ulu kon fene be nyogoyewula ko wala sa ministry kura munu kon be sega sigi bela jelen kon be sega ani rosoro akonnala aya yire ka fo fene ko numbara numbela jelen bole ala ko kunyogongoro o kofe ko abena chronogram kura koninke ni o koni seben koni kono ale koni ka bara utafani unafa ubela jelen koni fese lendo o kono ministri nyama ale koni ni manu koni ka nyokoye kofe CEDEAO ale yere koni fene nyemogo ya yire ka fo ni oye Jean-Claude Cassier ale yere koni fene ya yire ka fo ko kuma munu koni bora ugani nyokoye nun koni kono ko abe ma ni sonja ko wafena ko u koni se fenfe ko ugo o koni ke wala sa ka chamache fanga yin koni ndeme fukata akunche nga mun koni mali sendo ni e CEDEAO ulu koni ka bara ko na tuguni na fa kunyira la ka fo wakati la ko mali koni se mora abara koni chamana CEDEAO nyema ale koni ayire ka fo ko mo koni tena se ka ida do la tan folo ko fo CEDEAO nyema ulu yere koni bela jele ka sigi ka puma e o koka ko wafena ko o sigi ka puma yere koni fene tena ke ko foni tase nyuma o koni yira mali chamache fanga koro kibara were mambolo kada kuloka ore bla ayire la ka fo ko ni wati laban nun konna ko sanji kon be ka cheli ba kon ne ke ni ndugu yin konna kibara mun sera ma ulu kon ne ayire ka fo ko juin kalo kle sheki katabla akle konontona ko bla ka o dugu klale woni ulu fe yenno ko sanji koni nana yenno mun koni milimetri keme ale ni tan wolon vla ko o kon ne jigina shufela yere kon fene dorona ko sansira yere kon ka ko jim koni jigina yenno ko o gachani milimetri biolon vla ni dure ko ale ni segu sira yere kon fene ka ko sanji chama yere kon fene nana ni yoro ko fele nna ko o kon ne kera sababu ye ni so chama koni bina bla konnala ko o koni ne kera sababu ye ni ji koni dansa ko dugu kono ni ka ke so chama koni bini sababu ye ko kabini arabado juin kalo kle kononton blanka ulu koni konna fillendo uga jinu nun koni tayoro la ko sabla ali santi galen ko fe jinu nun koni te ka tayoro soro blanka do wera koni ka cereala ko snia asambina ni ko blanko be ni joga nata ko ga ko nyinanta ko o koni damne chuko be ka ula siran ko sabe ko ulu koni tate ko fa ko sanji natare be chaya ko danteme ko ga ko jiboli sira de tenno ko ulu koni wule bla koni ke ka dese ko alibi ko jamana nyamo ulu koni te ka se ka fere soro ulu koni ka jiko nununa sire wera fene ayire ka fo ko so bi nunu de kun yere koni fene ko fe ko ni wakati nunu koni manake ko sumaya bana o koni ne fene fanga be kla ka boya ulu koni ka demsenun ka ale ni muso konoma ko o yere koni fene be kono la filie ko ka nyesi uluma bla meri ale koni ka fota kera moye ni koina ale koni ayire ka fo ko se koni te uye ko wala sa choga amna ka se ka jinu nun koni lata o sababu yala blanka ulu koni ye wele mada koni ke kanyesi mali jamana nyamuko ma uka fera koni sigi senga wala sa choga amna ulu nu wadem senu ulu koni be se ka samia koni ke lafiala kibara wera mambulo kada kuloka ore office central de stupéfiant o chade ulu koni ye utege da cocaïne kulo kelenka ale ni gram kemenani kan juin kalo kle saba kibara mun serama ulu koni ya yire ka fo office central de stupéfiant OCS ni o koni mali furuba chakayore mun koni ka bara nyeshilendo e nyana minifian ulu kelelima o chade ulu koni utege da cocaïne do koni kan ni ayere la ka fo ko ni hakaya koni kumita kulo kele ale ni gram kemenani nyokonala asei kono chera koni boloni ale koni tokoye ko Bamba Traoré
ni kibaran nun koni bora office central ale kon ka communiquer do yoro la ni akoni o chari kunu arabado juin kalo kle kononton o ya yire ga fo ko ni nyana mini fe koni be mine che mbolo wakati mina ko kala ka soro sefa wari million tan kononton ni ko o nyogona kon ne pumbe abolo koni mine la bamba tarawole bolo am dalay asay konnala kuna fani huncela ka keni arabado e juin kalo kle kononton ayira la ka fo ko coronavirus era mo nanne la mali jamana kono mo ta ulu kenela ka bo coronavirus banala ma kile o era kon feneta yala kibara mun sira ma ulu kon ne ayire ka fo ko coronavirus yelen flene manani mununani eno ko ma saba ulu kon kun sigiro benendo bamako sigida nan kon nama ma kile o era kon fene sigiro kun benendo bamako sigida dornama o sababu yala coronavirus yelen flene mamunani ulu koni jatebe ma ba tan wolonvla aleni keme saba ani mugani shekina mo mun fene ta la ka sababu ke coronavirus banaye ulu koni jatebe mo keme duru ani mo mugani kelena mun fene kenala ka bo coronavirus banala ulu fene jatebe mo ba kononton mo keme sheki aleni bi konontoni flala o sababu yala alibi mali jamana jamo ulu kon be alanyini bela jelen kelengina fe beka ajanto ayerela kaseka sanaya wale ka ulu matrafa wala sa juga mina amse ka coronavirus bana kele ka bo mali jamana kono ambalima onine kuye aka bidon kibaro e kada ukulo kan ani che aka kulo majola aka be anyogona were